Aw ni yakuma, bi an bɛna dɛgɛ duman de kɛ. Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ, kunnafoniw 37 3 0 1 0 ani falaki. An ka ɲɔmugu talen tɛ nin y'an fɛ. N'a sɔrɔla dɛgɛ nafɛnw b'i bolo, i bɛ se k'a n'o si ɲɔgɔn fɛ. Waasa an ka dɛgɛ ka ɲɛ an bolo, an mago bɛ se warawara ma. Ne ka mugu in ye mugu kɛnɛ de ye, o la sa an bɛna ji don sisan. Nka i b'i janto a jiko la, sabula n'i ko k'i bɛ ji dan sago a la dɔrɔn, ji dɔ bɛ ale yɛrɛ la ka ban. An b'a don ɲɔgɔn na sisan dɔɔnin dɔrɔn. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka n'a tɛntɛn an ka tɛmɛ na. N'o tɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye warawara kɔ. Warawara kɔni filɛ nin ye, ale b'an dɛmɛ a baara la kosɛbɛ dɛ. A ji donnen, an b'a lajɛ n'an sera k'a kuru. N'an sera k'a kuru dɔrɔn, an bɛ sɔrɔ ka n'a tɛntɛn warawara fɛ. An bɛna a bɛɛ bɔ warawara fɛ. Aw ka kan na, warawara bɛ wele cogo di? Sabula Mali kan ka ca dɛ. A bɛɛ ɲuman bɔlen warawara fɛ, an bɛ sɔrɔ ka n'a doni dabɔ ɲɔgɔn na sisan. N'a kɔni bɔra warawara fɛ dɔrɔn, a ye forme sɔrɔ ka ban. O la an b'an tɛgɛ cɛbɔ cɛbɔ n'a ye, k'a kuru ka taa ɲɔgɔn kan, k'a kuru ka taa ɲɔgɔn kan. I bɛ to k'a ni kɛ ta i n'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, waasa a ka se ka forme sɔrɔ joona. Miniti damadɔ, a donnen ɲuman ɲɔgɔn na, an bɛ kuru ninnu ci ka bɔ a la dɛ. Kuru kumaba ninnu, an b'olu ci ka bɔ a la. Kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka n'a kɔgɔli dabɔ sa. Dɛgɛ kumaba ka di dɔw ye i n'a fɔ dɛgɛ misɛnnin ka di dɔw ye cogoya min na, i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Waasa k'a kɔgɔ, an bɛ mugu de k'a la ka sɔrɔ ka n'a kɔgɔli dabɔ sa. Wa an tɛ ɲinɛ fana dɛ, kuru kumabanin minnu b'a la, an bɛ to k'olu ci ci. An bɛ taa fin sisan siɲɛ saba. Ne bɛ n ta in fin siɲɛ saba. A fin o fin fɛ, n b'a lami fo k'a bɔ laban na. Nin y'an ka laban de ye tantɔ. Mɔgɔ minnu b'a fɛ ka fini yɔrɔ ye, o vidéo kɛlen don, a bɛ YouTube kɔnɔna na. A bɛ se ka don YouTube kɔnɔna na. Ne kɛlen don k'a fin fo fin yɔrɔ saba, o bɛɛ bɛ bɔ image la, a b'o bɛɛ ye. N'an y'a fin finko laban na, an bɛ beurre k'a la. Awɔ, beurre in ka d'a la kosɛbɛ, wa o b'a to a bɛ magaya. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka n'a kɛ an ka fɛnɛ na, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye yaourt kɔ kulobilenkan na. O dun vidéo fana kɛlen don. An y'an ka fɛnɛ in dilan ni nɔnɔ nura de. An bɛ nɔnɔmugu nura k'a la. Manɛ sucre vanille b'an minnu bolo, an b'o k'a la, ka jininguruma k'a la, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye glaçon kɔ. An da yen sisan, an b'a don ɲɔgɔn na dɔrɔn. Jininguruma min kɛlen don a la, o b'a to ji bɛ k'a la dɔɔni, a bɛ ɲɔgɔn bila, a tɛ dunya kosɛbɛ. Baara ɲɛna ne ni ma nɔ. Ne tun ye dɛgɛ in dilan bi ka kɔkɛ terikɛw de fana ni a ye. Sunkalo in na, karamɔgɔ ko i ye dumuni di mɔgɔ mɔgɔ ma diɲɛ na, k'i bɛ baraji sɔrɔ a la. Aw bisimila.